Wala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah ni se tigi ala ka jɛn ma ɲini kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲini ka abonné bɛɛ fɛ ni video in ye direct de ye bɛɛ lajɛlen ka ni video in partager mɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ fantan bɛɛ k'a sɔrɔ yatimɛ bɛɛ k'a sɔrɔ miskina bɛɛ k'a sɔrɔ ni ye Konate yɛrɛ de direct la ni ala ka jɛn n bɛna fayida telima dɔ di n kanubaga bɛɛ ma u bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ dugu o dugu u bɛ jamana o jamana bɛɛ lajɛlen ka fayida in ta ka baara kɛ n'a ye k'a kɛ sisan ka jɔyɔrɔ ye o don bɛɛ lajɛlen na a ye nin aya in ta ka baara kɛ n'a ye kuranɛ aya don suratul fatiha bisimilahi rahman rahim n bɛ jɔ ye mɔgɔ o mɔgɔ e bɔtɔ i ka du da fɛ i bɔtɔ i ka du da fɛ n'i sen ta k'i bɛ bɔ i ka du kɔnɔ babɛlɛ den saba ta n'i ma babɛlɛ sɔrɔ bɛlɛkisɛ den saba ta i ka kelen ta i k'a fɔ bisimilahi i k'a fili i kɔfɛ i ka tɔgɔlen ta i k'a fɔ arahmani i k'a bila i pɔsi kɔnɔ walima i ka sɛki kɔnɔ i ka tɔgɔlen ta i k'a fɔ arahim i k'o fili ɲɛfɛ i ka bɔ ka t'i ka denbaya dahirimɛ ɲiniyɔrɔ la i ka bɔ ka t'i ka baarayɔrɔ la mɔgɔ o mɔgɔ ye nin kɛ ka t'i ka baara la mɔgɔ o mɔgɔ ye nin kɛ ka t'i garizigɛ ɲiniyɔrɔ la ngali na ala bonyana o don tile o ne ka don tɔ si tɛ kɛ kelen ye wa o don na e bɛ wari min sɔrɔ i ma deli ka wari min sɔrɔ depuis bɔla ka t'i ka o baara in na i t'o ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ mana kɛ ala ka barika don a la ala k'o kɛ ala y'a bonya kama kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli n b'a dɔn mɔgɔw b'a faamu nin cogoya in na i bɔtɔ i ka du da fɛ ka bɛlɛden saba ta bɛlɛkisɛ den saba ka kelen ta i bolo i b'a fɔ bisimila i b'a fili i kɔfɛ i bɛ tɔgɔlen ta i b'a fɔ arahman i b'a bila i pɔsi kɔnɔ i bɛ tɔgɔlen ta i b'a fɔ arahim i b'o fili i ɲɛfɛ n'i y'a kɛ ka t'i ka denbaya dahirimɛ ɲiniyɔrɔ la o don tile ti bin ne m'i ka denbaya dahirimɛ sɔrɔ wa n'i y'a kɛ ka taa bitigi o bitigi la magazɛn o magazɛn la bilahi n kali na ala bonyana marché bɛ don o magazɛn in na o tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ min bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ teliya la k'a sɔrɔ i ma don somajugu kan i ma don morijugu kan bi video in c'est très très important a ye video in partager mɔgɔw k'a lamɛn k'a faamu ka baara kɛ n'a ye mɔgɔ o mɔgɔ tulo banna nin waati in na n'i bɛ ka n lajɛ nin waati in na nin sanga in kɔnɔ a ye nin video in partager sabu n bɛna fayida min tugu a la sisan o ye k'a kɛ sisan ka nafolo sɔrɔ sisan ka jaabi sɔrɔ sisan ka Konate ka tiɲɛ segin a ma diɲɛ bɛɛ ɲɛna bilahi a ye video in partager mɔgɔw k'a lamɛn ka baara kɛ ni ka jaabi segin a ma o tuma mɔgɔ min kɔnlen don i dahirimɛ na nafoloko gɛlɛya bɛ mɔgɔ min na mɔgɔ min dɛsɛlen don i ka denbaya dahirimɛ na ne balimakɛ n balimamuso e min tulo b'i na nin waati in na video in cɛri mɔgɔw k'a lamɛn k'a faamu ka baara kɛ n'a ye i jija ma indakum yanfadu wa ma indallahi bakin hakila mɔgɔ caman b'a kuranɛ aya dɔ ma indakum yanfadu wa ma indallahi bakin o kɔrɔ ti dɔgɔrɛ ye ko min mi aw bolo o bi ban mais min mi se tigi ala bolo k'o ti ban fiyewu ne balimakɛ n balimamuso e min tulo b'i na nin waati in na e yɛrɛ b'a dɔn nin kuranɛ aya in ye wulibali ye min mi jɔnw bolo o bi ban pewu masakɛ joli joli t'a la n'olu taala k'u ka sow jɔlen to n'olu taala k'u ka mobiliw jɔlen to mais o bɛɛ lajɛlen banna a taala k'a bɛɛ to a kɔ mais min bɛ se tigi ala bolo o ti ban mana kɛ n'i jigi sɛmɛ jɔn na i jigi warolen bi sa n'i jigi sɛmɛ masakɛ la i jigi tigɛlen bi sa hali n'i jigi da hali mansan kan bilahi don dɔ i jigi bɛ tigɛ i jigi da ala kan han ala in ti jigi waro wa mɔgɔ o mɔgɔ i jigi da ala ka bilahi i jigi falen bi sa o tuma ma indakum yanfadu wa ma indallahi bakin i jija i ka nin aya sɛbɛ nin wura nin aya in sɛbɛ siɲɛ 41 n'i ye nin sɛbɛ siɲɛ 41 n'i tɛ se sɛbɛn na a di morikalanden dɔ ma k'a ka sɛbɛ siɲɛ 41 walima a di garibu dɔ ma k'a sɛbɛ siɲɛ 41 n'a y'a sɛbɛ siɲɛ 41 i ka dununkɔrɔ kwalen saba ɲini dununkɔrɔ jɛman kwalen saba ɲini i k'olu kan tigɛ ni k'olu cɔki bɔ dumuni bɛ mara sɛ yɔrɔ dɔ la a bɛ kɛ yan nɔ u b'a fɔ a ma ko sɛ cɔki o tuma n'i ye sɛ kan tigɛ k'o cɔki in bɔ a bɔ i k'a da tile la n'a jala i ka a bɛɛ lajɛlen ta i k'a furuki ka a susu k'a mugu bɔ i ye nasi min sɛbɛn n'o ye ma indakum yanfadu wa ma indallahi bakin i y'o nasi min sɛbɛn o ta i k'o ɲagami sɛ cɔki in na a mugu la kɔni i ka don sugu kɔnɔ i ka parfait dɔ ɲini ka na a kɛla musku ye a kɛla parfait si o si ye i k'o ɲini ka n'o ɲagami o sɛ jɔki in na a n'o o nasi in na
n'i y'a ɲagami a la i b'a lamaga o kun tɛ dɔwɛrɛ kasa min b'a nɔfɛ yalasa a kasa ka tigɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'a baara kɛ nin cogoya in na ni ko o wusu i ka du kɔnɔ a wusula du o du kɔnɔ a wusula magasin o magasin la bitigi o bitigi la bilahi nafolo ti kɔli ye wa jama ti kɔli ye abada dutigi o dutigi ye nin wusu e ka duden o duden mana wusu bilahi a ti kɔli a dayirimɛ na wa a bi wusu du o du kɔnɔ gɛlɛya ti se o du ma abada duden si ti bɔ o du kɔnɔ min bi gɛlɛya y'a ɲɛna mɔgɔ mana kɛ ala ka barika don a la garibukɛ in bɛ nin di aw ma fi sabililahi ala ɲɛda kama nin wusula bitigi o bitigi kɔnɔ bilahi hali n'a y'a sɔrɔ amariko bɛ yen ko bitigi bɛɛ ko marise t'a si la suguba kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye nin wusu i ka bitigi kɔnɔ hali ni bitigi bɛɛ jɔla mɔgɔw b'a ye gɛlɛya bɛ yen mɛ mɔgɔw bɛ jama don dɔ e ka bitigi kɔnɔ bilahi fɔ mɔgɔw bɛ e yɛrɛ ɲininka ko tuma i ye mun de kɛ o y'a sɔrɔ i ye nin wusula in bɔ ni ka a wusu i ka bitigi kɔnɔ n'i ye nin wusu i ka baarayɔrɔ la mɔgɔw bɛ girin e nɔfɛ cɛw bɛ girin ka muso bɛ girin ka wa marise ti kɔ tigɛ i ka baarayɔrɔ la garibukɛ in bɛ nin di fi sabilila a ye nin di diɲɛmaa ma a y'a di cɛw ma a y'a partager diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ i mako dilan n'a ye n bɛ nin kɛ dayɔrɔ kama ala ka se ka nin hinɛ lase garibukɛ in ma lahara don na ni famuko ɲuman ala k'o dan bɛɛ lajɛlen ma ala k'o kɛ ala bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala rasul malakɛ Konate ye nin fayida nin d'i ma ala kama de i ma dɔrɔmɛ di Konate ma i ɲɛmini na nin waati in na mɛ ne t'i dɔn ɲɛ t'i la n tulo t'i kuma ka na mɛ n b'a d'i ma ala kama yalasa e ka se k'i dɛmɛ n'a ye k'a jira e la ko kuranɛ ye wulibali ye ni famuko ɲuman ala k'o di an bɛɛ ma ala k'o kɛ ala bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala rasul haza wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu na ala ka jɛ inshallah